بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة. Sahih Muslim. Hadith du jour. Le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: Ô gens, repentez-vous à Allah. Certes, je me repens à lui moi-même 100 fois par jour. Hadith rapporté par Muslim. Tubi e flade. Flanga fobe tubi kabo aka flango fela kado islamia kono. Il y a les bouddhistes, les hindous, les idolâtres, Josono, Bolisono, Kafri, les athées, les chrétiens, les juifs, les autres religions. Mumbana alama, Monko ala kote tien, ani chrétien, ani juifu, ani dinatau, ulube tubi, kado slame ala, ubuka kafria tui, kato slame ako. Tubi flana, ode slama, ibe tubi, kabo ika jurumukula. I n'a fɔ mɔgɔ min ka baara ye ka sonyɛni kɛ o voler, ale bɛ tubi ka sonyɛni dabila. Mɔgɔ min ka baara ye jɛnɛya ye, ale kɔni bɛ ka jɛnɛya kɛ. A bɛ furu kɔnɔ, a tɛ furu kɔnɔ, a bɛ jɛnɛya la. Ale kana ka tubi de ka jɛnɛya dabila. Mɔgɔ min ka baara ye nkalontigɛ ye, a bɛ tubi, a bɛ nkalontigɛ dabila. Mɔgɔ min ka baara ye ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na, a bɛ tubi, a b'o dabila. Mɔgɔ min yɛrɛ, ale kɔni a bɛ seli wagati min y'a diya, don dɔ a bɛ seli, don dɔ a tɛ seli. Walima a bɛ seli tile fila dɔrɔn, a bɛ seli siɲɛ fila dɔrɔn tile kɔnɔ. O tigilamɔgɔ, a fana bɛ tubi ka bɔ a ka jurumikow la. Mɔgɔ min a t'a fa bonya, a t'a ba bonya, a b'a fa dɔgɔya ka ba dɔgɔya, ale fana bɛ tubi ka nin dabila. Tubi fana, ni tubila, fɛn fɔlɔ ye min ye, o de ye ka ɲimisa. E min bɛ dulɔ feere la, e min bɛ sigɛrɛti feere la, e min bɛ ka sigɛrɛti feere, e min bɛ ka haramu fɛnw feere, ni tubila, i kana ka ɲimisa de. Tu dois regretter. I bɛ ɲimisa, o de y'a fɔlɔ ye. A filanan, i bɛ ka min kɛ i b'a dabila sur le champ. I bɛ ka jurumiko mun kɛ i b'a bɛɛ dabila. A sabanan, i bɛ décision de ta. I bɛ ŋaniya siri k'i tɛ segin nin ma tugun fo k'i sa. O kɔfɛ sisan, i bɛ
astaghfirullah wa atubu ilayhi. Et vous, tchaya. Je demande pardon à Allah et je me répands à Allah. Et vous, tchaya, kosebe. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Et vous, foli tchaya. Ama ala fe ala kan kanda ala kan jidi kandala ala kan labaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambi ala tanu, ambi ala barakada, amba yini ala fe, ala kan jidi limaniala, ala kan sabati limaniaka, ala kan fatu limaniaka. Bi hadisa ala kachide, sallallahu alayhi wa sallam ko ya au moro, ay tubi kata alama. Kadaka nebi tubi lekono kata alama shenkeme. Ni hadisan bi muslim kono.